Bamananw ko kuma fɔlenkɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ nin so dagabana minnu na, Tunga Lafiya de nin so dagabana in ni k'a jɔ. An ka tungaranke minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan, ni olu ye dannaya ta k'a da Tunga Lafiya kan, nin so in kelenkelenna bɛɛ lajɛlen bɛ Jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain san Tunga Lafiya maaw bolo, o ka nɔgɔ. Terrain bɛ Tunga Lafiya maaw bolo Banankɔrɔninkaw fɛ yen nɔ, min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye, wa 15 sur 20 o de don. CFA wari 4,100,000, i bɛ se k'a sara dɔɔni dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la. I bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ, walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni dɔɔni, euro wari 382 i bɛ o bɔ. O bɛ bɛn kalo 18 ma. A dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ, terrain ale bɛ k'i ta ye. Ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko CFA wari 4,100,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen, i bɛ se ka i ka wari sara, terrain ale bɛ k'i ta ye. Aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo, terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper de don, i b'a ta k'a di Tunga Lafiya maaw ma. I n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na, u b'a jɔ ni k'a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ. O tuma la, tungaranke minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan, Tunga Lafiya nana aw lafiyali o de kama, walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na. Ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa, o tuma la an wele an ka numéro WhatsApp kan 00 336 41 94 03 80 walima 00 223 72 18 42 47. Tunga Lafiya, maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan, u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u nikanso sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Aw minnu bɛ k'an filɛ nin wagati in na an ka bɔlɔlɔsira o fɛ, ni o ye Mali kunnafoni jabaraniso ale ye, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkanna ma. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye tarata ye, janvier kalo tile 31 san 2023. Kunnafoni waati selen ne, a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi, fɛn min ye Union africaine ɲɛmaa ye sa, ale ni a ka maaw kɔni ye u kunda an ka jamana o kɔnɔna kan, ni o ye Musa Faki Mahamɛti. Musa Faki Mahamɛti ale bisimilala an ka minisiri min bɛ yen nɔ, ni o ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔ olu ɲɛnabɔli ma, n'o ye Abdoulaye Diop ye. Ni maa fila ninnu kɔni u ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya Abdoulaye Diop ale ka cakɛyɔrɔ yɛrɛ o kɔnɔna la ani a cakɛɲɔgɔn tɔw olu kɛrɛfɛ. Ni maaba fila ninnu u ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya fɛn minnu kan sa, o de ye bolila camancɛ fanga ale taabolo koɲɛw olu kan. U tilala tuguni ni ka ɲɔgɔn ye u maa fila ni ɲɔgɔn cɛ, u ye lɛrɛ tilancɛ bɔɲɔgɔnko ni ka o kɛ kuma falen falen o la an ka jamana ale bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na walasa karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw olu bɛ se ka kɛlɛ. Juma tɛmɛnen, Chinois olu y'a jira communauté internationale la k'a fɔ ko u bɛna dɛmɛ don anw ka jamana o ma walasa ka se ka karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw ni ka olu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la. U tilala tuguni k'a jira communauté internationale la k'a fɔ k'u fana ka kan ka dɛmɛ don anw ka jamana o ma, dɛmɛ min ni a bɛ tali kɛ fɛn minnu kan, o de ye minɛnko ye ka taa se nafoloko o n'a ɲɔgɔnna caman o ma, ani ka tila tuguni ka anw ka jamana ka sɔn u ka yɛrɛma hɔrɔnya ma, ka tila tuguni ka lakana ni ka o basigi anw ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ. Nin kuma in fɔra Chinois ka lasigiden fɛ Nations Unies o kɔnɔna la, ni o ye Dai Bing ye. An ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ o la nin wagati in na, u kɔni kɛlen don ka taa kari karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw olu la fan bɛɛ lajɛlen fɛ. U mana don wo wo kɔnɔ, u bɛ u labɔ. Opération kɛlɛtigi Maliko olu kɔni bɛ ka u jeniyɔrɔ o fin kosɛbɛ. An ka finitigilakaw kɔni u kɛlen bɛ ka hakililasigi ni ka o lase dugulamaw olu ma. U y'a jira k'a fɔ ko karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw kɔni bɛ bagabagali min ta ka dugulamaw olu sɛgɛrɛ sa, o de kɔni ye u bɛ mugujugu ni ka o da u ɲɛ siraw la, ka tila tuguni ka siraw ni ka o tigɛ u la, fo ka taga se u bɛ maaw ni ka olu jaso, ka tila ka musakaw ni ka olu minɛ olu tɔgɔ la. U bɛ tila tuguni fana ka jaga ni ka o bɔli wajibiya dugulamaw kan. U bɛ ka ɲɛɲini kɛ olu kow la walasa dan bɛ se ka sigi olu la. Festival la Segu Art min ni ale bɛ kɛ san o san an ka jamana o kɔnɔna la nɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Segukaw olu fɛ yen nɔ, a baaraw bɛna daminɛ bi janvier kalo tile 31 ka taa kuncɛ février kalo tile 5 san 2023. O la a bɛna kɛ Segukaw olu fɛ yen nɔ, berge du fleuve du Niger. O la ɲinan ta talen don ka bila minɛn min kɔnɔna la sa, o de ye patrimoine et créativité, ni o ye an ka laadalafɛnw olu bɛ se ka yɛlɛma sɔrɔ cogoya min na. Ɲinan ta o bɛna kɛ a 19nan, o ye Segu Art Festival ni ale bɛ ɲɛnamaya. O kɔnɔna la sa, u y'a minɛn bɛɛ ta ni ka sigi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ale kɔrɔ, n'o ye colonel Asimi Goyita ye. Kunun janvier kalo tile 30 san 2023, Kucalakaw fɛ yen nɔ, u ka kɛnɛyaso min bɛ yen nɔ sa, o kɔni maaw olu bɔra ka u ka nisɔngoya ni ka o yira, k'a sababuya kɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ si dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la, n'o ye dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ sa, n'u bɛ banabagatɔw ni ka olu lakɔlɔsi sufɛ, ko olu kɔni ka musakaw tɛ ka di u ma bilen. Ani tuguni sa, minɛnko dɛsɛ kɔni fana bɛ u la, u dɛsɛlen don ni ka u ka minɛnw ni ka o sɔrɔ walasa ka se ka baara ɲuman ni ka o kɛ. U ye lɛrɛ dama dama ni ka o kɛ nin baarabila in o kɔnɔna la. U ye bagabagali ta k'a yira k'a fɔ ko u kɔni bɛ layidu ta ko ni u ka laɲiniw ma sabati, u bɛna bɔli kɛ ko kura ni ka u ka nisɔngoya ka o yira. Muso dɔ a n'a den fila, olu kɔni fagara Barage dugu o la. Barage ale bɛ Jɛnɛ o lamini na. A kɛra janvier kalo tile 25 san 2023. Seerebolomaw olu y'a yira k'a fɔ ko ni muso in ka in kɔni n'a denw kɔni fagara marifakisɛ de la ka u to u ka so kɔnɔna o la. Sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka se k'a dɔn maa minnu kɛra sababu ye ka nin waleya jugu in ni ka ale kɛ. An bɛ taa dolanci ale bunakun kan yanni an ka kunnafoni ka o datugu. Fɛn min ye dolancila maa 100 ye sa, minnu ni olu kɔni ye u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ farafinna dolanci o la, anw ka maliyɛnden maa 4 o kɔni yera a la dolanci sira o fɛ. Football V Story ale ni kunnafoni ni ka o di, a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Salifu Keyita Domingo ye, o bɛ a la ka taa se Seyidu Keyita, Frédéric Umar Kanute ale ni Mamadu Jara Jila. Olu kɔni anw ka jamana bandiri ni ka a kɔrɔta farafinna ka taa se Europe jamana o ma. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw, janni an ka bi kunnafoni an ka o datugu sa, aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Tunga Lafiya de ye anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye. A bɛ waati bɔ i n'a fɔ bi, Tunga Lafiya ko k'a da a ka tungarankew olu tulo kan k'a fɔ k'e maa min bɛ yen nɔ ko terrain de bɛ i bolo, i bɛ fɛ k'a jɔ ni k'a kɛ duplex ye, o tuma la u ka tɔn u bɛna dayɛlɛ, tɔn min ni ale bɛna ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la duplex dɔrɔn o jɔli ma. Ale tɔn yɛrɛ kɔni maa 12 o de bɛna kɛ a kɔnɔna la, n'o ye a groupe kɔnɔna o ye. Kalo 7 o kalo 7, maa kelen ka so u bɛ jɔ ni k'a d'i ma, k'a clé ta k'a d'i ma, ka sɔrɔ a ma kɛ ni banki juru ye. Tunga Lafiya de bɛ se ka o kɛ aw ye. Tungaranke minnu bɛ yen nɔ ko terrain bɛ i bolo, i bɛ fɛ k'a jɔ ka kɛ duplex ye, nin ye o wagati ale selen. Ni e mɔgɔ min mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la sa, i bɛ weleli kɛ 00 336 41 94 03 80 walima 00 223 72 18 42 47. Tunga Lafiya ale nana tungarankew olu lafiyali kama sojɔko la. Mali kunnafoni ɲɛmaayaso ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ka fɔ e maa min bɛ yen nɔ sa, i b'a fɛ i ka produit ale ka lakodɔn, fɛn de b'i bolo i bɛ fɛ a ka lakodɔn, minɛnw ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman ma, Mali kunnafoni kɔni kɛlen don k'a ka dayɛlɛ commerçant bɛɛ lajɛlen ye publicité ko o la. Ni mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la, i bɛ se k'an wele 76 65 63 82 walima i b'an wele 66 65 63 82. O la Mali kunnafoni bɛ bɛɛ lajɛlen ka bila la. O tuma la aw k'an bɛn sini inshallah a kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.